an bi ala barka da an bi ala wala ɲuman dɔn komi i y'a fɔ cogo min na an denmuso n'o ye Jɛnɛba ye Sidibe ala fanisiriyara kan k'a sɔn furukɛ ɲuman na n'o ye misi jara ye min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Faransi ma Bamako Mali la yan a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Banakɔrɔ ma fɛn bɛɛ latigɛw de ye ayiwa o don an ye furu siri an ka misiri kɔnɔ ye silamɛw kɛra o seere ye an ye layidu d'u ma n ko ntɛnɛn u ka na an nɔfɛ u nana an nɔfɛ ntɛnɛn an fana ye a d'u ma donc a bɛna tile 7 sigi o kɔfɛ a bɛ segin kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka taa kuma fɛ hali bi pour que a ka se ka cɛ in minɛ ka ɲɛ o kɔnɔna na mɔludu jama b'an fɛ yen dunanw b'an ka so mais dunan nɔgɔyara dɔɔni nka a ma ban an fana ye mobili ta ka boli ka na an sen jɔ yan ka na foli kɛ ka na dugawu kɛ ka na lajɛ ni baasi tɛ yan ni baasi ma kɛ yan dakurujɛ 2 dugawu m'an bolo k'o kɛ ni an balima caman nana ɲɔgɔn fɛ an balimakɛ Muhamadu Mori Fane ani an balimakɛ Alu Dunbiya n yɛrɛ den don ani alhamdulillah an yɛrɛ ka sera n'o ye Zɛnɛbu Kulubali ka fara an ka alimami kan alimami Janginɛ Daɲɔn donc ka n'an ɲɛda yankaw kan yan ka n'an ɲɛda Jaralakaw kan ani Kulubalilakaw ka dugawu kɛ ani ka dugawu ɲini u fɛ k'a ɲini Ala fɛ furu in Ala k'a barika k'a ɲini Ala fɛ furu in Ala k'a jidi Ala kana malo n bɛ ladilikan min di aw ma diɲɛ tɛ wuli fiyewu fo furu bɛ ban fɔlɔ ni diɲɛ wuli sera furu bɛ ban parce que danaya yɛrɛ de bɛ kan ka furu ban i bɛ da dɔ la k'i den d'o ma o b'i janfa i yɛrɛ bɛ da i den la k'a di dɔ ma a b'o janfa n'o 12 kɛra hɔrɔn o hɔrɔn na n'a m'i fa i bɛ furu dabila o de bɛna k'an bɛɛ la ɲɛnamaya kɔnɔ mais an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn Ala kana an k'a kɛbaa ye wa Ala kana a yɛrɛ k'an na n'o tɛ a bɛna kɛ dɛ diɲɛ tɛ wuli fiyewu fo ka furu ban a tɔ bɛ kɛ muso ni cɛ n'a bɛn na a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye maa si tɛ sɔrɔ ka kɛ seereya ye a b'o fara a ka dɔnni kan wa maaba o maaba i ka maabaya tɛ dafa fiyewu f'i k'i sen bɔ furu la k'i b'i sen bɔ a la pewu parce que mɔgɔw b'i janfa k'i curo u b'i janfa k'i curo u b'i janfa k'i curo f'i yɛrɛ bɛ n'i sen bɔ a la k'a tɔ kɛ min mana bɛn a kan e yɛrɛ sen mana kɛ nafolo min i b'o d'u ma mais i tɛ n'i da don a la fiyewu diɲɛ tɛ wuli fiyewu fo maa ɲɛnama bɛɛ k'a sen bɔ furu la furu tɔ bɛna kɛ malangolo baara de ye ni mɔgɔ ye ka furu kuma fɔ a bɛɛ bɛ kɛ malangolo ye ka sɔrɔ diɲɛ jɔra ni furu ye k'a fɔ ni sangare ni furu tɛ a tɛ se ka fɔ ni jara ni furu tɛ a tɛ se ka fɔ o bɛɛ la furu bɛna ban parce que silamɛya bɛna ban k'a tɔ kɛ tɔgɔ ye i n'a fɔ Ala kira y'a fɔ cogo min na wa hɔrɔnya bɛna ban k'o tɔ kɛ yecogo ye dɔnni yɛrɛ bɛna ban laadiriya bɛna ban ɲumanya bɛna ban fitiriwaleya de bɛna sanga sɔrɔ diɲɛ kan n'o kɛra hakilitigiw b'u sen na kuru olu taw b'olu ka ban o tɛ dɔwɛrɛ ɲini bilen hali u denw ka furu u da tɛ don a la parce que u b'a ye lebu don quoi o tuma fɛn o fɛn mana kɛ 1, 2 ni 3 o bɛ kɛ komi laada Mali dugu dɔw la jɛnɛya tɛ foyi ye laada kɔ jurumu yɛrɛ tɛ bilen yɛrɛ dugu dɔw la parce que ni bɛɛ b'a kɛ dugu min na a bɛ kɛ laada ye o dugu la fana i b'a sɔrɔ sonyani ni min nana sonyani na ko dugu belebele don hali ka musoko bɛ gɛlɛya parce que sonyani t'olu ka laada ye laada tɛ dɔwɛrɛ ye sonyani tɛ olu ka dugu taabolo ye fɛn mana k'an taabolo o bɛ kɛ laada ye bon furusa kɛra Mali taabolo ye dametiɲɛ kɛra malidenw taabolo ye fitiriwaleya kɛra malidenw taabolo ye bon tant que n'o bɛ sen na a bɛna kɛ sababu wɛrɛ fo wɛrɛ bɛ kɛ komi laada dɔ n'o kɛra dɔrɔn kuma ɲinɛ bɛ kɛ jogo ni danbe laadiriya kɔ n'o kɛra dɔrɔn cɛ ka dugawu k'a ye a ka cɛ yɛrɛ fana n'o ye misi jara ye k'o fo k'a barika da Kulubalilaka fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye Jaralakaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n ka foli bɛ bɛɛ ye k'a ɲini u fɛ o den d'u ma silamɛya min kama o ka minɛ o kama den d'u ma o ye den minɛ ne min kama o ka n yɛrɛ filɛ o kana den filɛ kuma bɛɛ la n'i ye den filɛ sanga bɛɛ la furu bɛ tiɲɛ nka n'i ye den dibaa filɛ tuma dɔw la den bɛ se ka mara i fɛ ka sanga kɛ n ka foli bɛ nafamaw bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ bɛɛ ye o de ye n ka dakurujɛ 2 ye Ala sago i sago. Sago tigɛ la ko tɛmɛnen kɔ karamɔgɔ an ye ye an ka kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam an ka karamɔgɔ ko an ma kira denmuso n'o ye Fatumata ye a taara cɛ fɛ yen don min na o dugujɛ kira wulila ka taa ɲɛda denmuso kan i y'o waleya kɛ ka yira anw na bi i bɛ se ka mun fɔ an ye o waleya ninnu na ni ka karamɔgɔ kalan o la inshallah.
alhamdulillah o ɲana kosɛbɛ parce que karamɔgɔya mɔgɔ y'a faamu ka kɛ min ye ani kira y'a fɔ min na ani ala yɛrɛ ye min kɛ karamɔgɔya ye kelen t'u ye karamɔgɔya tɛ yɛrɛ bonya ye karamɔgɔya tɛ yaada ye karamɔgɔya yɛrɛ tɛ titiri baara ye karamɔgɔya ye garibuya de ye dunanya don n'i kɛra dunan ye i bɛ jɛni fɛn bɛɛ ye karamɔgɔya ye yɛrɛ dɔgɔya ye karamɔgɔya ye yɛrɛ suli ye karamɔgɔya ye yɛrɛ dakɛɲɛ ni mɔgɔw ye kira muhamadu denmuso sallallahu alaihi wasallam a denmuso seda fatima a taara cɛ fɛ yen kira ma se ka sigi a ma se ka jɔ jama bɛ kira ka so kira ye jama tɔ ka so ka bɔ jama ɲɛkɔrɔ ka mɔgɔ dɔw fara a yɛrɛ kan olu ka kɛ délégation ye ka taa denmuso fɛ yen mais ni kira kun tɛ diɲɛ dara fo ka taa se kira ma mɔgɔ si ma taa denmuso filɛ cɛla la ni kira muhamadu tɛ sallallahu alaihi wasallam parce que mɔgɔw y'o kɛ komi maloya ko walima k'o kɛ komi i yɛrɛ sen man ɲi o la walima i yɛrɛ de man kan n'o ye bamananya laada la muhamadu nana sɔrɔ ko bamananw b'o kan a nana sɔrɔ arabuw b'o kan mais muhamadu ye bɛɛ b'o kan ko mɔgɔ kan ka t'i den lajɛ fo furu tɛ maloya ko ye lebu bɛ minɛ o de ye jɛnɛya ye ɔ kira y'an dege o la an fana o ɲɔgɔnna de kɛ mɔwludu jamaw bɛ so ɲɔgɔn senfuruki la k'an dɛn ka bɔ jama cɛla k'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ cogo min na an b'a dɔn maintenant ka wuli kun kana ɲɛ da u ka yan sabu ko kira muhamadu ko k'an k'o kɛ wa muhamadu ko an k'a kɛ ten bon an bɛ min ɲini karamɔgɔw fɛ karamɔgɔw kanu yɛrɛ bonya kalandenw ma o kanu yɛrɛ bonya o denw ma o kanu yɛrɛ fisaya maa ma i k'i yɛrɛ dɔgɔya mɔgɔ ye ka maa bonya walayi n'i y'o kɛ mɔgɔ bɛ bonya hali ni i bɛ minnu bonya hali n'olu m'i bonya ala bɛ mɔgɔ ci minnu b'i bonya o tuma an b'a ɲini karamɔgɔw fɛ nin yɔrɔ in na o k'u yɛrɛ dɔgɔya furu tɛ lebu ko ye furu tɛ maloya ko ye o tuma n'a ma se lebu ni maloya ma an k'an yɛrɛ dɔgɔya an ka furu bonya an ka furudenw bonya an ka taa bɔ ɲɔgɔn ye mais mɔgɔ bɛ taa karamɔgɔw fo de mais karamɔgɔ ka taa mɔgɔw fo anw fɛ Mali la yan o de banna mais kira bɛ taa banabaatɔw lajɛ kira bɛ taa denmusow lajɛ cɛla la kira bɛ taa sigiɲɔgɔnw lajɛ fariganbaatɔw silamɛ minnu banana kɛlɛ la u tɛ sunɔgɔ fiyewu fo kira ka sunɔgɔ wa kira tɛ sunɔgɔ fiyewu fo ka sunɔgɔ kira bɛ t'u lajɛ u bɛ taa kira lajɛ mais ni silamɛya tɔ kɛra k'a fɔ ni min kɛra karamɔgɔ ye bɛɛ b'i sɔrɔ i ka so o y'a kɛlen ye kojuguba de ye o tuma an b'a ɲini karamɔgɔw fɛ nin yɔrɔ in na an minnu ye abatasa dɔɔnin k'a la kuranɛ kɔnɔ an k'an yɛrɛ dɔgɔya mɔgɔw ye ka mɔgɔw bonya an ka mɔgɔw sirabɔ n'o kɛra ɲinifɛn ye min bɛ sabati mais n'an y'an yɛrɛ bonya baara bɛ tɛmɛ ala kana baara tiɲɛ ala ka baara ɲɛnabɔ kira bonya kama alhamdulillah rabbil alamina asilamu ni an ka karamɔgɔba ye n'o ye Sheikh Badara Ali Sangare Mali kɔnɔ Mali kɔ ka dogolen tɛ maa si la ni y'a mankan ye bi sɔgɔmaden na k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ karamɔgɔ ɲininkali damadɔ b'an bolo ka k'i la tugun yalima an filɛ nin furusiri kɛnɛ min ka bi n'o ye kɔɲɔso kɔnɔna ye yalima nin y'a siɲɛ fɔlɔ i ka taa foli kɛ i ka furusirilen dɔ la kɔɲɔmuso la kɔɲɔso kɔnɔ wa alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala barikada o diyara n ye kosɛbɛ n ye furu o furu siri n taara foli k'a bɛɛ la kɔɲɔso la n ye furu o furu siri walima n kɛra sababu ye ka waledenw waleden furu la n ye a bɛɛ lajɛlen ye kɔɲɔso n taara n sen jɔ a bɛɛ la hali n'a ma kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan n bɛ taa foli kɛ minnu kɛra dugu wɛrɛw la n bɛ taa n sen jɔ ye tuma dɔw la yɛrɛ n bɛ wajuli yɛrɛ kɛ ka leçon caman di mais kuma dɔw fana na n bɛ a kɛ ka na cɛ ladi ka muso ladi ka dugawu kɛ dɔrɔn ka segin parce que wajuli kɛ dɔw fana bɛ yen o tuma n t'a siɲɛ fɔlɔ an ye fɛn o fɛn kɛ n ye a k'a ba la an baden minnu bɛ nɛti kan n'u b'an kalama olu fana o y'o seere ye k'a fɔ fɛn o fɛn n'i y'a siri n ye nin ɲɔgɔnna k'a bɛɛ la ka taa n sen jɔ ka foli kɛ o tuma foyi tɛ n fɛ ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen la ni Ala kira sɔnna ma n t'a siɲɛ fɔlɔ n ye fɛn o fɛn kɛ n ye o k'a bɛɛ la nin kɛnɛ in kan n bɛ foli ɲɛsin n tɔgɔma ma n'o ye Ali Tarawele gendarme l'unité de brigade nationale Sogonikɔ n ka foli b'a ye n ka dugawu b'a ye kosɛbɛ a yɛrɛ ka kɔɲɔso la ani hakili jigila kosɛbɛ ani fɛn caman caman fɔ o kɛnɛ kan donc o n'a ɲɔgɔnna caman Bamakɔ kɔnɔ Bamakɔ kɔfɛ n ma se ka taa yɔrɔ minnu na o ye muso minnu furula n fɛ n'u ka kɔɲɔso taara kɛ jamana wɛrɛ la i n'a fɔ dɔw taara Faransi dɔw taara Itali dɔw yɛrɛ taara Guinée équatoriale dɔw taara Gabon olu kɔni na an ye muso ladi dɔrɔn ka ladilikanw fɔ wa n taara o muso caman bila aéroport la donc minnu kɛra yan nɔ n y'olu kɛ minnu kɛra ka taa yɔrɔ wɛrɛ la n y'olu fana bilasira ni ka bilasiralikanw ye ala sago i sago alhamdulillah alisamu an ye min sɔrɔ bi sɔgɔmada na ka da aw tulo kan o de ye nin an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka kulomajɔ la an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shukran